kase ku bolo ka kla ku la dia o le takbaga takai ka mau cheka do maga o doro tere kase ku balo ko kanu mi no de maga takai he biye dira mama me o toro so madama de biye dira mama dubini so madama de no de fo ngona mbeta duranga se mam ga gri wallahi mam ga gri mam ye dingri male dugukolo ka matsala abinala de grachi awo ay e kala tapote duguli fanu awo nya fo depuis kunu nga kuma ko nala no e makanta ka yoroi ne ya fo mo makanta ka te gri de ay makanta ka te gri awo makanta ka te fade nyaye ndu awo mbe fo ka boli jona kata ambulo da kila kaburuka kata ke besi nyuni yoro e karisa bulo kada konye o te makanta kai o te eji etra da figi denya de la etra togo nyini de la etra jamu nyini de la ema eji mamu de ejira magani madina jara jeri musom na mariamba kuba anglo na shira ni na bi antautu kan fo be ni ya wallahi billahi na man fo ni na antautu danga safne kunde awye barka de bi awna e awye do faglo ne ambulo ya aye do baglo ne ambulo ya me awn dabara ni mi ba kunta ma shi tito ko ba on kunya abira che o le be mamu ga chien fo duguro dugukolo ka awo aye gra anga tanga lefu ka desada aye gra ta potesa dugulu ha no le fo ngom makanta ka te giri ah makanta ka te fade nyaide de mbe boli jona ka ta mbulo da ne ma fo ma eteni mani barikati aramaden fe ko la nyina ma ya kono ni ala yere de jasi kaba mo ne de fo ala de be jon ngani ya don iri min ka dugukolo ka bo diba wallahi sino boli kera mamunye ka ti bulo da alikaba ka ko ka be fe ka ko bezi be nyini ali bezi kelema soro ama daraja soro barikate ko ula ni ko keleme ma o kama ala ti barika dola ala makara ko ke makama ala ko retike makama ha ala ko retike makama ala ko dusukunde fi dusukun ka ala ko tani ala ko ni dusukun ala ko ta chetse ki bola muso ki bola ala aina enfosa alna utan fa aina foko au nyokonte aina anga drive ta protesta aka foko wale jene au nyokonte no de fo mo au ni dimite shi dimita una aish Sulamiani kafiri denya tenya Sulamiani ala kota tebe Sulamiani nyengo ya tebe Sulamiani jene ya tebe jene ya kela ufene katu boroda alikabaka ina lila Muhammad Rasulullah muso mu ma furu folo ni furu tu ni nyongo chefo bezi furu olu fene katu boroda alikabaka ina lila Muhammad Rasulullah sana kata boroda nga chiba nyuma nkaburuka kafiri de jene ya kela ay furu sana kata boroda anga chiba nyuma bayi kaburuka kafiri de jene ya kela ay sto al aida ala la folo sana kata boroda anga chiba nyuma nka kafiri de ala kota kela ay ala do fola kata ala kota giri de ala te giri de o ta jene ya ke yoro de o ta to nyini yoro de o ta besi nyini yoro de ha mo tara maga ibe ejide ejibe damne madine de folo madine awo ejibe damne madine de ngo fowe parce que kafiru mona do kola do olu do tele mo boto kola ejibe damne madine ne afo woni mamu mabla mamu be fablendo do la nyana ma yakon ni mamu mabla mamu be ensomi bla do la nyana ma yakon ni mamu mabla ali kuma mina uche obuka lege il est en train de penser le nom de Mariamba voilà le type que never forget them in the land of Jinako and then walk at it. Never got left for us. If you, I don't know, the same. England, that's having a mean that.
jɔn bɛ n'a da kan walayi dugukolo hali ka karoni hali ka n ka live ni sécuriser ni kɛrɛni ni karoni don dugukolo o fɛnɛ sa n fɛnɛ filɛ ka n ka jeliya daminɛ ni heure ni minute ni seconde kɔnɔna la n ka kɛlɛtigɛbaw daminɛ ni heure ni minute ni seconde n ko ne jɛnɛ bɛ kɛlɛ tigɛ hali ne sunɔgɔbatɔ bɛ kɛlɛ tigɛ jɛnɛ kɛlɛ tigɛ ka di ye diɲɛ kɔnɔ koyi wa dɔ de bɔra a ka kɛlɛtigɛ la sisan koyi denmisɛnnama n ye denmisɛnninya kɛ mɔgɔ min na olu ɲininka a ɲɔgɔn balabɔgɔ tun tɛ dugukolo kan an ka gɛrɛn kɛlɛkɛlaba de tun ye ne ye nin bɛ ne bila ta in na koyi aventurier de dɔ bɔ a la walayi bilayi n fila tun tɛ se n'a dɛ ayi u tulo b'o la u bɛ se k'o bɔ k'o témoin yan n kɔrɔmuso mana dɛsɛ min na n tun bɛ taa n kama de don o kɔrɔ ale filɛ tun bɛ komi awaba awa ɲɛmɛma mun ni awaba la cogo min na fana ni kɔrɔmuso tun bɛ taa de awaba jɛnɛ walayi jɛnɛ hali bi ma changer n bala u tɛ sunɔgɔ dugukolo sanfɛ ayi a tɛ sunɔgɔ yɛrɛ de a bɛnna cɛ awɔ n'o de fɔ sa anw ka magan anw ka alakira dayɔrɔ o tɛ jɛnɛya kɛ yɔrɔ ye jɛnɛyakɛlaw ta yɔrɔ tɛ yen o tɛ bɛnsi ɲini yɔrɔ ye